Bi ye jouer kalo tile naani ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la bi ni an ye an ka kunnafoni cɛman kɛnɛ kan ayiwa bi ɲininkali min b'an bolo k'a ɲɛsin an balimakɛ Elbesiru Cam na o de k'a fɔ CEDEAO maaw tun ye ɲangili bere min ta ka ɲɛsin Mali kan k'o wulila nka ko nka b'a la dɛ ayiwa an bɛna an balimakɛ Elbesiru Cam ɲininka a bɛna o nka ninnu ɲɛfɔ an ye Cam a ni ce. Ɲagale ka i fo ka Malactu filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ayiwa ko ɲangili bere minnu talen don ka ɲɛsin Mali kan ko o ɲangili bere ninnu kɔni wulila kunu jouer kalo tile 3 kɔnɔna la nka ko ɲangili ninnu kɔni a ko tɛna ban ten ko sabula ko fɛɛrɛ dɔw fana bɛ sira la ayiwa i tɛ ɲɛ dɔw la ko ɲɛfɔ an ye. Ayiwa Ɲagale i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na embargo min n'o binna Mali kan depuis janvier kalo tɛmɛnen fo ka n'a bila ni juillet kalo la donc an bɛ se ka ko kalo 6 bɔɲɔgɔnko Mali y'o kɛ embargo kɔnɔna la n'o ye ɲangili bere min taara CEDEAO fɛ ka ɲɛsin an ka ban Maliba ma ka sababu kɛ transition min bɛ an fɛ yan nɔ donc ɲɔgɔnfahama bala tɛmɛna u ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ fo ɲangili taara bɔ o la sigikafɔw caman kɛra ɲɔgɔn yew caman kɛra Mali kɔnɔ yan nɔ fo ka taa se CEDEAO yɛrɛ fɛnɛ ma nka o si kuma se ka sababu ye ka se ka embargo in wuli nka i b'a ye k'a fɔ ko kunu juillet kalo tile 3 de balako fɛnɛ kun tɛ parce que avancé caman kɛra Mali transition ɲɛmɔgɔw fɛnɛ fɛ pour que embargo in bɛ se ka wuli cogo min na donc o nana kɛ sababu min na ka embargo in ka wuli kunu a wulila nka b'a la parce que u ye a wuli u yɛrɛ ka kuma avec réserve o tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ko u ye a lawuli nka halisa condition dɔw bɛ yen nɔ maintenant f'olu fɛnɛ ka se ka réunir maintenant pour que ka se ka kɛ effectif yɛrɛ quelque part donc o dɔ ye jumɛn o de k'a fɔ ko transition maa fɛn fɛn sen bɛ transition marali la n'o ye transition ɲɛmɔgɔw ye k'a fɔ ko olu si sen kana ye kalata nata la kalata bɛɛ lajɛlen ko don président sigi ko don député sigi ko don régional ko don maire sigi ko don donc futures élections ninnu ko fɛn fɛn ye transition ɲɛmɔgɔw ye k'olu si sen tɛna ye i b'a ye k'a fɔ ko nin kalata ninnu kɔnɔna la donc CEDEAO kɔni u ye ɲangili bere min tun bɛ Mali kan u y'a wuli kunun ni kumakan ninnu de ye ko nin ye kibaruya min sɔrɔ fɔlɔ Ɲagale o ye nin ye fɔlɔ. Ayiwa donc o bɛ ka jira k'a fɔ ko an ka ɲɛmɔgɔw sɔnna o ma sabula bɛɛ kɔni nisɔndiyalen don bi k'a kɛ ko embargo kɔni wulila ka bɔ an kan. Jusqu'ici ɲɛmɔgɔw m'u prononcé u yɛrɛ ka cɛbɔya kan fɔlɔ kalata nata ninnu na donc comme sariya fɛn la on dit souvent qui ne dit mot consent donc maa o maa ni i ma kuma fɛn min na a bɛ n'a fɔ i jɛra ni o ye donc a kɔni kɛli kunun ka n'a bila bi la an ka ɲɛmɔgɔw ye fɔlɔ k'a fɔ k'u bɔra ko ka laseli kɛ k'a fɔ ko embargo wulila k'a diyar'u ye wa k'a wulila ni condition min ye k'u jɛra ni o fɛnɛ ye i b'a ye k'a fɔ ko o ma kuma kan fɔlɔ an bɛ mɔgɔ hakili lajigin k'a fɔ ko hali délai min fɛnɛ kun fɔra jɛ kɛra ni o fɛnɛ ye CEDEAO mɔgɔw fɛ donc ka mɔgɔ hakili lajigin fɛnɛ ko Mali dɔrɔn kun ta tɛ yen plateau sanfɛla la Guinée ta ko kuma kun bɛ yen nɔ Burkina Faso ko transition fɛnɛ ko kuma kun bɛ yen nɔ mais komi Mali ta bolo mana funu a bɛ da a tigi de kun donc Mali ta an b'an sɔnni sigi o de kan kosɛbɛ Ɲagale. Ayiwa an balima kunnafoni cɛman lajɛbagaw ni ne kɔni kun ye bi an ka kunnafoni ye ka da aw tulo kan aw k'an bɛn an ka sigida wɛrɛ la.